ala da ne ka hakatu ni ke kan mo fe wakati na tabulula ambiya bela de lufo amunu be kala jen wakati na Sheriff la jabaran suka aka jam ka mandini u sa extreme u yafo ka kuma di awmo ako hakil na tawfo de lami bo awka na me ne ga jurusra la bla be ke ka hakil na taw di u ka fo awna bi jam ka da hunu tan ke min ka ode ane ka fo ame wakati la ba mun na amina no aka fencha mo ko kerere la aka la bala ko o kun konnana ambe anga jam kana da kunna talike wurika abe wati mo ko sisanto ferem musega soro wala sa anga fonkoro anga seko luma boya ni karama kono bari ko chama be no ame be mo ko bi olu be klale no ana ambe ka atawre ni ka soro asaba bu chama ni anyina na anga fonkoro do ko ferem musega soro olula ori anga bi jam kana da ko soni namna mi ga jurusra bla bu ko hakina tawdi mo amba bu ko ra nana ni na jama sallallahu fe ale de seku siramaka jara terere ne ala sinawa to manyanadu ini nyantuma jara he ya ma fa damele ke ni wele ko damele ni damele ko ladia bi ko sabada bawo jara yere na to ka ke damele we kunandia bade damele kauma wele ka fo ko jara ke trawre koni la jale fem badile trawla kawma bo te jara asro te jara asro fifu amagati ko bay o ma na faraka ba ko jara hali trawla ka yoro sigle bu ko koni dabela ka bwanza na jabate ni anyambelo kata sa jopo ni aywa a danso wa ni ya fo bala jamu fo lele go trawla andi fu krengere ala imana ibla na fali sama mukanye jamka da kunka wati na tabul kama ni do ni aljabu kono ni ame se ibe se ba na fali kami krengere ala ala la fem ni ankele no kanyi na fem ko mule dato anyina nuko mule la ankele no ku ke bulu ko fe ame wati ni ko sisa bima madakola bima madakola odi kama la de la kucha mambeno ani fenjama be fo demseniye kui kana ninga ni mani madakola bi o keme sababu ye nangebe ko befle ango e ma bi demseniye ndala kanye ko ce sont des histoires ce sont des histoires inde ato ni karacha mambe ka ansoro bi ce sont des histoires inde be ka ato na yero ka sigu chiende bi ma akaka anga ngofle anga segango ko sebe chini makorba ore bidem seni amunu ngabe ko ce sont des histoires ma nu ko ba rat maminadu o bina fo joni ye konin tui ni mani ninkai fika don bide ka fo makoro to na dapu do bika ka don la fo dambe hadmadila inde wuri dambe ko benu dambe kaka opma ni bi dambe do ko be ko la kika na so kiko luke dambe kika no lusabu o ba ko ni yoke kwa bi kama ya lafu maya buma lafu ka ba e bi ke tafani awan na fantilai o ma o fe ni na mai ma ko bi demsene jete ne kabina jini ko do na ko ka bo ka fo ayi ni mai kana ninge ayi kana ranna awto ayi demsene titemi ayi demsene ti woni ayi demsene manga shekli ta ka ira du no ka shefa ira ka du ko demsene ka doke nimbe ku yemwi ko ni demsene tora ayema aka fe beke ati nyumando ati jugumando ale ba beke odona abina ta donga fokale ka maya kinyana obasro aywa to ka fo de setrota ma yoni setrota ka anzo abi fanye ko fe mun mani kabina nga maya damne angolu tui abi fo mun ko demsene kana temi ko ni demsene ni labbo yana ka ba demsene na ma ka be ke zoe abi ke zoe obma ni demsene turai fofin da ya kota
aba dun fo fo ga ba ire abi to paro woni ke fo fo manaja yini ma fara yini de ka abi ta yini kana nai o na ke abi ke ke ni de bu gara ke ka ba fami kuma suli bani kuma suli kabina ire ne kuma suli o de kama ma ko mi fenge man chika bo de seni bulu ikena shafa ya ka dun ina ba bi to security la de de ke shezoe la ba ke bazo la ba ke misizoe abikai magoro yende faye bakana agli to nuna abi fo ko dem seni dama la do kuma bela ko ni kuma masara la ki ke da wala ko na ma fiye ki ka fe ni vo ki ka fo dem seni na abi se ka kuma sugu befo ka batai asigle koro ale ti hala klima bi aw ka fota fe ba adigere la masawfe ko ni magoroba bi kuma ke ki yere bi magoroba wi yere do ko ka yere do kuma ke o fo me we la ko na nda ka dama o dem zen masna kuma mi vora magoroba fo ni nyanga be gulo la kuma ito ta o ko yorosi anga nama digala nama chika bala kabi magoroba wulsi ku buka magoroba kuma fo ebe demzeni ye kele la awda fe aba kluma do ka fota fe magoroba wala bi adro kari ko karitani ka sabi siglet mo be kan fo prop ida ti adaro yini ndo wala meda asara ni wa na ndwa afa kiki dado la ina ni wala fo o kuma demzeni ye bo kenedi demzeni bo kenedi ya mo ka blatu na jarabe toti wani kama an ga nden ngora ka kabinu njini ni manyi ni be no na bi fo demzeni ye ko ba bela hali katoka taba yirje maku kare ko dute apu fo demzeni ki kanake mo korodi aywa ina so yirje do blale do dunja la la yiridu na sera do demzeni du bwaka kaba gere bo e mai awa fengere ndu na demzeni na ndiko tsaya magoro ku diso amo abita mangoro gire mo abala katu ke mangoro salatu yede abita bua ki gire ngoro ku ke bua ki salatu ni siti ko mai ni chimai ni mbebna ni awa yirje mo dese wa ni mbebna ni aywa family ni abuna ni demzeni mbarani afalla ofa unayo na chama be ana agrito ni bela kosebe aso antu ba me fere ko morobe no ika dani ni dumuni itodu ika kono dumuni itodu ani itanyana fana ika dumuni itodu ko mo fe sababe ko ni ki ito se ko du na ni debu no ko bi ama ye ka fo kono dumuni kla dumuni kono so ba du ya fere fenchament no fo ko ateke kono so pa go wuru kla la do ko ma fo ko wuru te kla ko am so ka wuru te kla yoro nyana abibo na ni dem no go bi bebe ko fu ande uniforme tige ka invitation bauke ka kenyana je bai amaski ka nga wuru kla dumuni du ka nga kono dumuni du ka soro em se ga fo ambe wale amu ke wi fene kele no ka ke sara go bi ka chama gele chama du ama furu kono no na ngada mandi lawa mauka ne ka kuna dia ko ne ke kuna tage o ne re se mo na bela ke daga bela ke bolo da bela abi foko se manevima foko do nze ti ma abi si jwa se manevima isa ngo furu ta ni da do la ni furu chama la bosile bo mo ngoro ndedo ayo ma ye ko am so gun lasigi aka dumuni be kere ngira damawa e ma ye hali ire ka kono do ko be ko abi foki kanu ke o be chama na ida sira fatulu bi vanama ni iche fatuya fatuli jama ni vlodi ubi daba mi la be beta dumuni abi foko ayi ko afurum so kanu do do re bi glanga na dama emuso mana fatu emuso suko ya jama odma o jama ka dumuni abi foko ayi ko ayo te ko karita bole bi adama ayi awo musa ta ba adama ayi musa ka dumuni bi adama o ke ayi singi ka dumuni bi adama nimbe koro de bala o beto wagina ni yere woro kla fem ne ko du ko chita ma e furma la bosika bi yewa femi ngana club maula ni sarakati de do ni sarakati de you o ma ka sarakati de be ka bo o ma ka di mauma ko ka do ke
o ba ni yɛrɛ nata bonya no la yɛrɛ kɛrɛ ci ba ita adala ka fɔ ko da be garde la kabine yedno o ba mo ko aga hakili to ni fɛn ni kɛrɛ yɛrɛ bela ali bono ko ni frasi woni ne ka afɛ no ke en bo la da ba be kono kata ko ba la tsere woni ko sabo ni yo ko sabo awa ko ni korobo eta indibo karla kan den zoro ko ame be ni ko bi tribunal in fa be furu sawla ame be ni ko bi ma kene sibi tigete chara ada ya ni ga ko sebe la ko si chama ze ma yero no ya be yele don hore ala sabu sabu kikat mai zoji afamna yalma am saka fo an sisa subana mashu jeno no siramu oni be saka ke sababu wala sa an minana an ka fen koro ko tugumna ka segu ma tugumi oni be saka ke sababu chogodi e bare be saka ke bala sira ke le kilo yoro ani kalo ka vo akene no nye da mo yoro na kende kala yoro woni ke ko duye an yoro fe adno kere yana an farafin o komuni ye bo sira min la yake mo ni hayre no woni ya kilo yoro nda o ma die do ka kilo sabaka tiere sita na ko woni kele kata yere ka mi an burjaka o te kala yede am se ka he kala yore an ga jemi ni yere ni jemi ni ta ko bla bla siraka ma mi mana belo ne ni sigi kan la me ko juma o be ka yere kala ko na yo mun bi blaka mun dara ka to yere ni aya ibi yere kala a sanfe ka so mata akunda ngo ma yoro la mo bi se ka ka mata ka fo wa bolo sira bi aya ana la baraka ka an yere la falaye ama la baraka ka an yere la falaye min ye o ma anda to ka ni nyana kene usigi aka na mo to ka fo ko ka plateau usigi ali plateau mun sigi réseaux sociaux kale ayo ko na nyi na wi aka domba wele lu ka sigi ka jafo na o ta nyi do ma ka ta ma ka sanga dugula ma ko mun be dugu nuna aka dugu réseaux sociaux mo la mun ni ta ma ka tanga to dawla ka ta mo nyi nga ko se ay ta to dawla to ro ni zo ro sigi be no mun bi ko do bi ko kalama ko do ba betu dugu ba ko do ba chama be angaso ba ay ta anaso na tira ino abin ma chama zoro mun saka bo finila nuku ma ko furu ya mu yede aba da be furu la abe furu fo ma ko nuku amma na so mu ma fiye furu ko nana wanda na mu le ke furu ko nana na e ma ho do ni nga ola obo nya fo kan na ma ibo bla bolo nya bolo sira bi ke kala yoro yi kokoro mun be no na agli tolula egma na bi tolula adebe dola ami fami ni sabatina obiso o ma bolo sira kala yoro ola ama na ngere ya beke kle boni tegere ari nyangurja o ma kala yoro tele o la so so afemna alisa kala yoro ogum konnana ala kala so ni fɛn minnu programme la da programme minnu bɛ se ka don ladala ko ninnu programme bɛ se ka don an ka kalanbulon la cogo di walasa depuis ni denmisɛnninw fitininama u k'a faamu fo ka taa se kɔrɔbalen ma parce que an b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ko bi temps tɛ denmansaw bolo k'o a ɲɛfɔ denmisɛnninw ɲɛna ko yɛrɛ tɛlen don kalanyɔrɔ de bolo la walima a fɛn bɛ se ka intégrer e yɛrɛ ka hakilina la kalan programme na denmisɛnninw kunna a bɛ se ka don a la a bɛ se ka don a la sira jumɛn fɛ minisiri minnu ni olu bɛ taa k'o kɛ kalan minisiriw ye hakili la u janto bɛ fɛn dɔ la an ka kalanbulon na kɛrɛnkɛrɛnnenya lakɔlisow la a bɛ fɔ mun ma ko éducation civique et morale hakili a kalansen ma bɔ kalan yɛrɛ fɔlɔ o tuma n'a b'a la halisa minisiriw kan ka to k'a fɔ a y'a hakili to an ka laadaw la an bɛ kuma min na jamana kɔnɔ bi ko la refondation ye nin de ye o e ka bi babu ye refondation dɔ ye o tuma an bɛ se ka segin an ka kɔrɔlenw ma cogoya min na u ka to k'o kalanw don u ka kalansen kɔnɔna na éducation civique et morale o leçon o tuma n'o kɛra kalanden b'a dɔn kabini lakɔliso kɔnɔ ja denmisɛnnin man ka maakɔrɔba da yɔrɔ tigɛ o ni maakɔrɔba bɛ k'a ka kuma fɔ ka girin ka kuma ta maakɔrɔba da caw o ja kɔlɔlɔ b'o la ja ko ɲuman tɛ denmisɛnnin mana o dɔn kabini awa kilasi kɔnɔ o bɛ kɛ maakɔrɔba bonyala ye
ale tɛna sɔn k'a fa dayɔrɔ tigɛ kuma t'a ba ma ayiwa kuma t'a ka mɛtiri yɛrɛ ma kuma tɛ maakɔrɔba wɛrɛ ma kɛnɛ ma donc maaw kan ka hakili to nin yɔrɔ nin na kosɛbɛ ayiwa an ka jamana ɲɛmɔgɔ u sɛbɛ don b'a ma bi kosɛbɛ an ka kɔrɔlenw a n'an ka ladamu a bɛ se ka segin a minɛ kɔnɔ cogoya min na o tuma an hakili la o hakili na to nin na ka to ka ninnu don kalansen kɔnɔ ka taa walasa ale bi y'o bi denmisɛnninw fɛn min dilan b'u la dɛ bon maakɔrɔba caman bɛ yen nɔ bi olu yɛrɛ kɔni kɛ bɛ ka den kɛ sanu ye a mana fɛn o fɛn kɛ papu kɔni la kɔni walayi la dala ka fɛngɛ ama bila min kan ka bɛrɛ fɛngɛ bɔ la la ne yɛrɛ de kan k'a ci la daro a b'a fɔ k'i k'a ci ko k'a ɲi kari ko y'a ɲɛ ci cogo bɛ den la dɛ den bɛ ci cogo la a bɛ digi a la dɔɔnin a b'a dɔn k'a ye kojugu dɔ kɛ nka k'a kɛ tɔgɔlakaw ta ye ka a wabaw o ko tɛ den bɛ mara ko ɲuman na hali ɲɛ o bɛ den mara den mana ko dɔ daminɛ dɔrɔn k'i ye wusu a la ɲɛ ti bɔ a la den b'a fɔ ba bɛ ka ne filɛ mun na a b'a sɔrɔ ne bɛ nin min na nin ma ɲi kɛ den b'o bila a bɛ ti se a bere ka na ka den wolo don a bɛ ti se tɛgɛ saba la den kun kumakan wali ɲɛ gɛnɛ bɔ den la o b'a to den k'a dɔn k'a fɔ ja ne bɛ nin min na nin ma ɲi o tuma ne ka nin to yen n'an dɛsɛra o la a fɔ ka den diya ta k'a da an dusukun kan den na ko caman kan na dɛ maakɔrɔw dun ko n'i ye den kɛ baba kuma d'a ye k'a bɛ nisɔngɔ ka ni e yɛrɛ fɔlɔ de la o ye tiɲɛ yani an ka nɛgɛjuru sira labila kanubagaw ye an bɛ nin ɲininkali kelen tɛ kun na ni o ye i yɛrɛ bɛ sinankunya ɲɛma n'a fɔra laadala ko kɔrɔw sinankunya belebeleba fana bɛ a la an ka sisan sinankunya kulonkɛ a ko a ka n t'a dɔn bɛ nafa cogo min na ni sinankunya kulonkɛ bɛ kɛ dɔw t'a dama tɛmɛnen don kojugu e yɛrɛ hakili la sinankunya kulonkɛ a kan ka kɛ cogo di a kan ka dan yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn na ka sɔrɔ degun ma s'an fila si ma ani fana an ɲinɛnen don sinankunya kɔ fo a kɛlen don sababu ye bɛnbaliya an tun bɛ bɛn ni kelenya min dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ kɔnɔ o tununen don an bɛ don min na ko bi i bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ fana na. sinankunya ko fɛn min ti bɛn e ma k'e kana kɛ maa wɛrɛ la. denmisɛnnin yɛrɛ k'a fɔ ten k'i fa ta segi la wali k'i ba ta segi la n b'a fɔ u ye o ka kan na o k'a dɔn c'est à dire ni bɛ maakɔrɔba kuma fɔ waati min na ni kuma maakɔrɔbaw ni denmisɛnninw bɛɛ bɛ se k'a faamu cogo la nka nin yɔrɔ in bɛ denmisɛnninw ma kosɛbɛ o de kama n bɛ nin fɔ denmisɛnninw ye k'e fa ta segi la wali k'i ba ta segi la a bɛ bɛn e ma wa n'o tɛ bɛn i ma kana maa wɛrɛ fa ta segi la k'o ba ta segi la ko sinankunya kilo sinankunyatɔ ɲɛmaa de bɛ k'a f'i ye a tɛ bɛn. ko ni bɛ sinankunya kɔnɔ ko nka k'a yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn nɛni k'a kana ɲɔgɔn masaw nɛni k'a kana ɲɔgɔn masaw dajuguya nɛni a y'a bɔ sinankunya la ɲaci wɛrɛ bɛ sinankunya la ni nɛni yɛrɛ tɛ k'an ka ko bɛɛ lajɛlen sɔn nɔgɔya ɲɔgɔn ma ko foyi kana gɛlɛya e ɲɛna ko a bɛna ni tiɲɛni ye sigida la ko e ma wuli k'i jɔ k'a dilan ni sinankunya ye o tuma ni maakɔrɔw y'o don an tulo la maakɔrɔw ye an dalaw la an ka baara kɛ ni sinankunya a magoɲɛ yɔrɔ ye o tuma a tulonkɛ yɔrɔ ye ko an k'o fɛgɛya e kari e sɔnna nin ma wa e danbetigitɔ e dun fa ma sɔn nin ma dɛ n'i kɛra Kulibali halala ye i bɛ nin dabila sisan ne Keyita de ko ten ni Kulibali halala don a b'a dabila dɔgɔnɔ tɛ o tumana fɛ aw ni anw ne ka kuma e fɛ ko la ne bozokɛ ne faman ta walima ne faw ta ubiyɛn ne kɔn ta ne k'a fɔ e ka nin dabila e k'i ban o ma a kɛ tɛmɛ n'a ye continue n'a bɛ fɛn gɔlɔ ma bozokɛ t'i kɔ dɔ f'i ye n'a m'a dabila a b'a dabila nafa wɛrɛ b'i sinankunya la min tɛ nɛni bilen ye tamasenkɛ ka taa kɔrɔbɔrɔkɛ sɔrɔ ko dɔ la wali kelen tamasenkɛ ka taa dɔgɔnɔkɛ sɔrɔ ko dɔ la o k'a fɔ ye k'a ka sabali dɔgɔnɔkɛ bɛ se ka ban wa non kɔrɔbɔrɔkɛ tɛ se ka ban dɔgɔnɔkɛ bolo dɔgɔnɔkɛ tɛ se ka ban kɔrɔbɔrɔkɛ bolo i n'a fɔ tamasenkɛ tɛ se ka ban a bolo cogoya min na donc an ka jamana sigilen bɛ nin de kan jɔyɔrɔ ni kakɔlɔ bɛ ten maraka ni maninka bɛ ten sɛnɛfɔ ani miyanka bɛ ten jamana in ka di kojugu ko
ka dɔ bolo kɛnɛ n'a kɔ k'a diyagoya ka don ko dɔ dafɛ ko min man ɲi hali e yɛrɛ ma kuma tɛ jamana ma ko sanakunya ayi k'o tɛ bɛn ko ye dansago ye ko sanakunya ko an kana dansago dansago min bɛ na ni tiɲɛni ye bɛɛ ma k'i kana kɛ sanakunya tɛ sɔn o ma k'a ye nin papiye in dilan ayi nɔ nin ma ye n'an ye nin kɛ nin tɛ ko ɲuman ye jamana ma cɛ mun de don k'i k'a dilan e sinankun tɛ ne yan n'i ma dilan sinankunya ka n'i to wala sinankunya tɛ foyi k'a la o bɛ e bɛ ka min kɛ ko ɲuman tɛ o a ma ɲi jamana ma a ma ɲi e yɛrɛ ma a ma ɲi ale yɛrɛ fana ma sinankunya tɛ foyi k'o la nka fɛn min ye ko ɲuman ye ale de ka ban k'o kɛ ka nafa dɔ tiɲɛ jamana ye ka nafa dɔ tiɲɛ an bɛɛ ye n'i ye sinankunya don a fɛ o la sinankunya b'a minɛ dɛ bawo sinankunya ko k'i kana sɔn fiyewu ka tiɲɛni don i sinankun kun k'i kana sɔn ka ji da i sinankun ɲɛ kan k'i kana sɔn fiyewu ka i sinankun dusu kasi sinankunya ko k'i kana sɔn janfa ma o tuma n'an ye nin bɛɛ dɔn ka nin bɛɛ sidɔn ka nin bɛɛ faamu fɛn o fɛn ti bɛn an tɛ sɔn k'a kɛ an bɛ ɲuman ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a bɛ yɛrɛ sago i sago. Tigiyala ya faamuya an bɛ nɛgɛjuru sira labila ko ni wagati yɛrɛ kurunna dɔɔni kanubagaw ka weleli kɛ k'u hakilinata di ni ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ n'an bɛ se ka min jaabi basi t'a la nɛgɛjuru sira bamanankan na o de ye 93 91 68 92 aw fana hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan ta kun kan ni o ye an kɛlen don ka ɲinɛ an ka laadalafɛnw kɔ k'an ka fɛn kɔrɔw bila kɔfɛ i yɛrɛ tun nana saison des futilités ka an ka fɛn kɔrɔw bila kɔfɛ an bɛ se ka sigi an ka fɔ ko kɔrɔ alo an bɛ se ka segin an ka ko kɔrɔw ma cogo di walasa bɛɛ ani kelenya yɛrɛ bɛ se ka sinsin fo ka taa se ko minnu bɛ k'an sɔrɔ ko jugu la olu bɛ se ka nɛmɛ cogo minnu na o de ye an ka jɛmukan dakun ye an b'a fɔ n'a wulili k'a bɛ to ka mɔgɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ kumakanw mɛn ka ɲɛ minnu fana bɛ to k'a wele n'u t'an sɔrɔ a kana découragé a y'aw timinanja weleli la an bɛ yan aw de kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la kanubagaw alo aw kana découragé weleli la aw timinanja weleli la alo alo an bɛ kanubagaw fo a bɛ sɔrɔ tarawele ka dɔ kɛ tarawele ka bɔnzɔnw mana weleli daminɛ an ka kɛ jaralakaw ye ayi jaraw ko de ka ko bɛ kɛ tarawele ka bɔnzɔnw de ka ko man ɲi alo minnu b'a wele n'u t'a sɔrɔ aw kana découragé aw ye timinanja weleli la n ye tarawelekaw ka choix d'ouvert de ye an bɛ o de fɔ an bɛ nɛgɛjuru bilalen tɛ an bɛ to ɲininkali jaabi hukumu kɔnɔna na komi wagati yɛrɛ koronna kosɛbɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na i bɛ se ka ladilikan jumɛn di walasa an bɛ kisi nin kojugu ninnu camanw ma cogo di ladilikan ye min ye an k'an denw kalan an k'an denw kalan kalan tiɲɛ bɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ alo assalamu alaikum wa alaikum salam tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min Musa ne ka wele ka bɔ Côte d'Ivoire de koyi an bɛ Côte d'Ivoire naani bɛɛ lajɛlen fɔ a bɛ tɔgɔ la i sani ko ala ka hɛrɛ bani amina yarabi ala ka fara hɛrɛ d'an ma ami an b'aw fɔ a ka plateau kan ani a ka i ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen a ye foli mɛn baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ye foli mɛn i ka kan ka dɛmɛ ma ni k'o ta an ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye foli mɛn an bɛ taa invité fana fo plateau kan kosɛbɛ kosɛbɛ an ka cɛkɔrɔba n'an fa a ye foli mɛn a ka sutura vraiment an yɛrɛ nisɔndiyalen ba don k'a ka kunnafoni ladi k'a lamɛn o diyara an ye kosɛbɛ vraiment an sabalima de bɛ yan kosɛbɛ ala ka nin kɛ hɛrɛ ye ala ka kɛ ɲɛ t'a ye amina yarabi bon an tɛ mɔgɔ bi an bɛna se ka kɛ foli ye dɔrɔn mais kanu de bɛ ala mɔgɔw la an bɛ fɛw de kɛ ala ka kanu to mɔgɔw yɔrɔ n'ala sɔnna ala ka kanu to mɔgɔw yɔrɔ vraiment a ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ an tɛ ka dɔ wɛrɛ kɛ ka fara an ka taga kosɛbɛ wala ala ka tile wɛrɛ d'an ma ala ka fɛn ɲuman kɛ amina yarabi ani ala ka mali sabati ami ala ko bɛɛ bɛɛ lajɛlen mɛn i sani ko an b'i fo an bɛ Côte d'Ivoire naani bɛɛ lajɛlen fo a b'u tɔgɔ la sisan alo an b'o de fɔ aw kana découragé weleli la aw timinanja weleli la
Allo ya aure kama. Allo. An bɛ kuma an balakaw fɛ kosɛbɛ. An balakaw aw niyɔrɔba bɛ an ka kɔrɔlen bonyali la. Cɛw tɛ sɔgɔnɔma ye dɛ. An bɛ bɔ an bɛ tile fɛn ɲini na an bɛ fɛn ɲini aw ni denw de ye. O tuma n'an bɛ tile fɛn ɲini yɔrɔ la a y'a hakili to denmisɛnninw na. Denmisɛnnin bɛ kolon kalaba ko caman kɛ a bɛɛ bɛ kɛ so kɔnɔ cɛ kɔ di. O tuma o kolon kalaba ko ninnu aw de bɛ se k'o bɔ denmisɛnninw bolo. I ye kari i bɛ min kɛ n'i fa nana n b'a fɔ a ye n'i fa nana n b'a fɔ a ye den caman bɛ yen nɔ olu bɛ ko to a ko ni ba nana ba kana n ti. Nka ni ba yɛrɛ nana ni ba yɛrɛ fana ko o tɛ ko dimi sa a ye fara la dɛ i ye den cɛ bɛ ba. Allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɛn min. An bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ. Fan bɛɛ ka hakili to a la den ka mara b'an bɛɛ de bolo hali maakɔrɔbaw bɛ yen olu yɛrɛ kɔrɔbayalen tigɛlen bɛ ko caman na a tun bɛ f'u yɛrɛ denmisɛnninma ye ko fɛn minnu ma ɲi olu yɛrɛ kɔrɔbayalen y'olu kɛ i bɛ se ka jɔn kala ayiwa o tuma f'an ka hakili to nin na. A faamuna. An b'a fɔ kanubagaw ye an bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ yen nɔ waati taabolo kama nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 68 92. Allo minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ k'an wele n'u tɛ k'an sɔrɔ aw kana décourager aw timinadiya. Allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min. An bɛ Marseille n'a lamini bɛɛ fo Dramane tɔgɔ la i Tarawele. Ne tɔgɔ ka gansan dɛ. I hakilina ye jumɛn ye jɛmukan da kun ka Dramane. Jɛmukan da kun a ka ca. O diyara ye. An bɛ Jara fo. A ye foli mɛn. Merci. Baara in tiɲɛna an bɛ bolo lamɛnyɔrɔ la quoi. Parce que maintenant, hali ni den lamɔ so kɔnɔ ni somɔgɔw ma fara a den tɛ se k'a lamɔ. Kosɛbɛ. Kɔrɔkɔrɔmɔgɔ de bɛ den lamɔ ka di fa ma sisan. O ye tiɲɛ ye. Mais ni kɔrɔkɔrɔmɔgɔ ye den lamɔ ka na den ma sisan ne bɛ se ka lajɛjɛlɛ kɔnɔ. Kosɛbɛ. Wama te to la o. Den bɛɛ kɛra bilakɔrɔba ye sisan. A bɛ se k'a fɔ ten. Foli diyara n ye an b'i yɛrɛ fo ni hakilina min na. Amina yarabi. Ala k'o bila aw bɛɛ lajɛlen minɛ. An b'i fo i ni ce ka weleli la an bɛ ale kɛ mɔgɔ laban ye. Ka kanubaga kelen na bɛɛ lajɛlen fo minnu y'an wele ni mɔgɔ sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ an b'a bɛɛ fo nin wagati in na an bɛ ɲininkali laban kɛ ni o ye kumakuncɛ kuma ye kumakuncɛ kuma min b'u bolo k'a fɔ ani folikan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ bi o ye an balima kerecɛnw olu ka don kumakuncɛ kuma min b'u bolo. An bɛ dugawu kɛ wɛrɛseli min ni an bɛ a la ala ka a ɲɔgɔn caman jira an na wɛrɛseli bɛ ka kɛ waati la waati min ni diɲɛ ka kala ala ka diɲɛ suma. Ala ka diɲɛ suma. Amina yarabi. Ala k'an ka jamana yɛrɛ suma. Amina. Ala ka se di hali bi an ka jamana ɲɛmaaw ma ani jamana finitigiw ma ka jamana basigi ko ɲuman na. An bɛ dugawu kɛ ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ. An ka hakili to a la ka fɔ yan de ye anw faso ye an bɛ waso ni yan de ye. Maa kelen man ka bɔ an na min bɛ kɛ faso tiɲɛbaga ye bɛɛ kan ka kɛ faso ɲɛbaga ye. O fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn ye ka ŋaniya ɲuman ta ni i faso ye. O filanan ye fɛn jumɛn ye ka baara ɲuman kɛ baara min bɛ hɛrɛ lase i ka jamana ma. Wa k'an k'an jija cogo bɛɛ la
an ka ɲuman ka mɛn ɲɔgɔn ye sanankatɔ ɲɛma ka wele kan don jamana den kelen o kelen bɛɛ ka to k'i yɛrɛ ɲininka ne ye mun ye n faso ye kɔrɔ ne ma fɛn dɔ tiɲɛ n faso ye n'i kɛra fɛn dɔ tiɲɛba ye i faso ye k'i ka segin i ko bilenna k'i ka yafa ɲini i faso fɛ yafa ɲini i faso fɛ o ye mun ye ka ko ɲumanba dɔ kɛ jamana ye o kɛra nin o tuma an b'a fɔ hali bi o bi serifula tele an bɛ aw sɛbɛkɔrɔ fo ala ye diɲɛ don o don da kalanso bɛ sigi serifula tele kan o kɔni y'o kalanso dɔ de ye k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn ka dugawu kɛ hali bi ala k'an mɛn nin na aw ni ce ala k'o dɔn bɛɛ lajɛlen na an b'i yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ye walawalali minnu kɛ fo ka taa se kumakɔ ɲɛfɔli ma mɔgɔw bɛ se k'a faamu tuguni kanubaga caman y'a faamuyali sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen an ka hakili to an ka kɔrɔlenw na an ka segin an ka kɔrɔlenw ma walasa fɛn o fɛn bɛ an kan ni o ye kɔlɔlɔw ni gɛlɛyaw ye olu bɛ se ka wuli ka bɔ an kan cogo min na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an balima kerecɛnw ye nin wagati in na k'u bɛɛ lajɛlen joyeux Noël Simon Jara an b'a fo nin yɔrɔ in na a fɛnɛ ye jɛmukan in kanubaga jɔnjɔn ye an b'a fo k'a joyeux Noël ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka technicien olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Musa Tarawele GMT ale ni Saka Kulibali régie la an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka kan dɔ ye dɔgɔkun wɛrɛ ni ala yira na nin heure kelen na Cherifula Jabaramuso kan aw k'a mɛn